kabo dogokun tɛmɛnen ka se bi ntɛnɛn donya ma septembre kalo tile 20 san 2021 kibaruya n'o ye an ka jamana labɔ n'o ye an faso Mali ye i n'a fɔ aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ko bien kurabɔ tɛ taa woyo kɔ yala Mali marabaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ fanga na bi n'o ye Asimu Goyita n'a nɔfɛmɔgɔw ye olu kɔni ye mɔgɔw minnu jamanadenw ni halakili gansan o de gwanu la wa u y'a ye k'a fɔ Mali bɛ ka magwɛn maa minnu fɛ ni u kolatigɛla ye Faransi jamana ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ an fa dugukolo kan bi n'o ye Barikani ye n'o olu yɛrɛw nakun waliw nakan ye k'u bɛna ni basigi ye papalikɛla minnu bɛ n'olu kɛn bɛ ka marifa in ta ka kɛlɛ marifaw ta Mali marabaw tɛ to Mali yɛrɛ duguw tɛ to hali n'a sɔrɔla kɛ ka fɔ ninnu ko k'u nakun waliw nakan de ye a silamɛya ye bɛn dun kɛra kan ka fɔ jamana in ye silamɛ jamana ye hali n'a kɛra fɔ fɛn ye a tɛ bɛn dɔw ma silamɛya man kan ka kɛ ko gwɛlɛ ye Mali kɔnɔ yan sabu jamana in donna alsilamɛya la ka sɔrɔ tuma caman a ma kɛ ni marifata ye a ma kɛ ni bereta ye a kɛra nzona ala ye hali n'a y'a sɔrɔ tuma dɔ la faamuya n'o ye alsilamɛya faamuya ye a fanga man bon Mali kɔnɔ yan an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mɔgɔw kɔni limaniyɛnen don ni silamɛya ye o mɔgɔw bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ minɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a mandonya na bɛɛ ko ni ye silamɛ ko ye ciden sallallahu alaihi wasallam ya mandon ye o kɛlɛ de kolokololen don ka jujɔna fɛn min fɛ o de ye o Faransi kɛlɛ ye tuma min na wulila Muammar Karafi nɔfɛ Libi jamana o maraba jugu minnu bɛ ni o tun ye a waati Sarkozy de y'a fɔ Muammar Karafi ka kɛlɛbolo dɔ bɛ o tun fanbaw ye dunanw ye komi Muammar Karafi yɛrɛ mɔgɔ tun don min tun dan tɛ a yɛrɛ ka jamanadenw na ka sabu kɛ tuma dɔ la arabuw ka fadenya ka jugu kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ kabila dɔ bɛ ni dɔw ko burudamɛw dɔw yɛrɛ ko tuaregu hali arabuden dɔw bɛ a la caman tun kɛra tafɛn ye Libi ka taa kɛ Kadafi ka kɛlɛcɛw ye u b'a fɔ minnu ma ko Légion Verte tuma min na Faransi marabajugu u bɛ ka Kadafi kɛlɛ ka sabu kɛ Kadafi tun ye maa ye maa min a ka jamana tɔnɔ n'a ka jamana hɛrɛ a tun ma sɔn fiyewu nazara marabajugu ninnu u k'o kɛ u ka gwanforo ye k'u sago tigɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ cogo min a kɛra Niger ye o a kɛra Mali ye o a kɛra jamana wɛrɛ ye o n'a y'a sɔrɔ k'u ɲɛti ka dugukolo ka jamana dugukolo tɔnɔ fɛnw na n'o ye a sanu a marijanɛw a tajiw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dugujukɔrɔ nafolo ye n'u ɲɛ b'o la sabu u sigin bɛ Niger Faransi kɛn bɛ ka Niger dugujukɔrɔ nafolo a bɛ fɔ a ma ko uranium o bɛ bɔ Faransi fɛ wa a tɔnɔ fanba ye Faransi jamana de ta ye u bɛ ka Niger bololasɔn u yɛrɛw ka dugukolo n'o y'u ka dugujukɔrɔ nafolo ye n'i ye o nafolo sɔrɔta n'i y'o bɔ Faransi ka sɔrɔ la bi caman na bɔ a la olu dun ka dugukolo fɛn min b'a jukɔrɔ tuma dɔ la fɛn bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ min nafa ka n'o ka girin n'o ye Mali kɔnɔ ye Faransi ka tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la denmisɛnw b'a dɔn an ka cakɛ bondaso caman bɛ tubabu ni yɔrɔ b'a la kosɛbɛ a dɔ ye jumɛn ye kɔɔri min bɛ ci kɛ anw fɛ o cakɛ bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CMDT cakɛ bondaso min sigira kɔɔri a tɔnɔ bɔli ani kɔɔri yɛrɛ nafasɔrɔ siraw jidili Faransi niyɔrɔ min bɛ o la a ye se ka kɛ o ka ca ni Mali yɛrɛ ta ye n'o tɛ a bɛ faamu cogo di k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise tun bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la u ka fɔ cogo la ko kɔɔri sansɔngɔ diɲɛ sugu la ko tun jaasira o kɛra sabu ye min y'a to Bubu Sise a ye a karaba ka fɔ Mali kɔɔri cikɛlaw ko jamana bi kɔɔri a kilo kelen a tigɛlen kɔ Mali cikɛlaw fɛ kɔɔri a mɔlen kɔ k'a se a kilo kelen ka sɔngɔ dɔ fɔ o sɔngɔ ka karaba Mali cikɛlaw kun
oyere na kes fenye femi ayatu salon samiyaji Mali kori chikala mason ka kori chike na ya sɔrɔ bi k'a fɔ gɛlɛya bɛ hali suguko la anw fɛ Mali kɔnɔ yan bi. Sugu baganw bɛ dumuni kɛ, baganw ka dumuni tɔnɔ fɛn dɔ ye kɔɔri bu de ye. Kɔɔri ni a kɛra parata n'a kɛra ka kisɛw bɔ a la ye, kisɛw bɔlen kɔfɛ kɔɔri yɛrɛ kisɛ tɔnɔ 2 b'a la. A tɔnɔ fɔlɔ o ye a tulu bi bɔ kucala ka minnu bɛ lamɛnni na olu ka kɔɔri tulu bɔ cakɛ bundasu hakɛ minnu bɛ sangu minnu ye baara kɛ a man canti. Bi tulu yɛrɛ litiri 1 ye joli ye n'a a dajɛra o ye 240 ye n'o tɛ 280 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a ye se ka taa 300 la. Ni a tun y'a sɔrɔ ko Mali tun ye kɔɔri cikɛ tuma dɔ la a mana bɔ sira o sira fɛ tulu litiri 1 a tun bɛ feere 180 tuma dɔ la 160 koyi. Sabu minnu bɛ doni ka bɔ jamana kɔ kan ni y'o ni Mali ta fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sabu ye sɔngɔ in tɛna se ka yɛlɛ. Kɔɔri cikɛli baliya ni Bubu Sise ye jamana in karaba ka don gɛlɛya la a kɛra ni Faransi ka karabali jagoyali fin de ye. Kɔɔri tɔnɔ 2nan o ye kɔɔri ni a tulu bɔra o bisilen kɔfɛ kɔɔri bu min bɛ kɛ a bɛ f'o ma ko turutu o de tun bɛ an ka baganw lamɔya Bamako kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen na n'a kɔni b'i bolo hali ni ye misi kalo 1 balo kɛ turutu la a bɛ balo ka sogo caman sɔrɔ. Sogo kilo bɛ joli la bi nin bɛɛ ye kɔlɔlɔw de ye ni Mali marabaaw tun kɛra maa ye minnu bɛ kodɔn u bɛ u ka jamana nafa de makaran ka sago nazara minnu bɛ yen n'u bɛ karabali kɛ. Sabu Faransi ye jamana min b'an ka jamana marabaaw karaba ka don dungo sira fɛ u ka nafa ye min ye wajibi. Dɔw yɛrɛ taara k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ bandaw ani Moktar Wan soldasi minnu tun y'u sigi fanga na u laban ye fanga minɛ u la k'o ye Faransi tun nana se ka bandaw nunjuru sɔrɔ ka Moktar Wan nunjuru sɔrɔ f'olu laban maa minnu bɛ ni olu miiri la ka fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ Faransi ɲɛci b'a la Mali kɔnɔ a b'a fɛ ka jamana in zama ka taa kuntilenna min kan olu tɛna sɔn o ma. O de tun nana kɛ sabu ye soldasiw ye fanga paronin kɛ siɲɛ 2nan na hali Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ n'i y'a ka kɔlɔlɔw n'i y'u jate Faransi nɔfɛ taama ye fɛn min se a ma o kɔlɔlɔ fanga bonyana kosɛbɛ. O Faransi kelen kɔni a hakili la k'a fɔ anw faso Mali ye u ka gwanforo waliba ka gwanforo de ye n'u ko bɛ Mali kɛ cogo o cogo sa u na Mali kɛ o cogo la. O gɛlɛya kelen de bɛ Mali dala kabili dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen a mankan fanga bonyana kosɛbɛ ko Mali ni maa wɛrɛw bɛ yen n'o y'an ka fanga ɲɛmɔgɔw ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'olu ni cakɛ bondaso dɔ ka baara ye lakana ani kɛlɛ ɲɛdɔn kuluba dɔ bɛ yen kɛnyɛrɛ ye ta don a bɛ fɔ min ma ko groupe privé de sécurité Wagner. Araba tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile 14 ma Faransikaw ka minisiri min sigilen don u ka sɔrɔdasiw ka minisiri n'o ye Florence Parly ye k'ale ko ko Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu ni Jila kɛlɛdege ani kɛlɛkɛ cakɛ bondaso dɔ bɛ yen n'o de ye Wagner k'u ni Mali marabaaw bɛ ka bɛn dɔ labɛn u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye baaraɲɔgɔnya ye ko n'o kɛra kɛfɛn ye. Faransikaw ka minisiri min sigilen don u ka jamana sɔrɔdasiw ka ko ɲɛnabɔ la n'o ye Florence Parly ye k'a ko ni bɛnkan kɔni kɛra Mali ani Rusi jamana u kɛnyɛrɛ ye sɔrɔdasiw o cakɛ bondaso ni ɲɔgɔn cɛ k'a na kɛ haminako gwɛlɛnba ye wa nin na kɛ fɛn ye fɛn min n'o ye kankɔrɔsɔsɔ jɔnɲɔgɔn kankɔrɔsɔsɔ wali cɛjugu ye k'a sabu kɛ olu ka sɔrɔdasiw bɛɛ kɛlɛ min na jɔda min na farafin jamanaw kan n'o ye farafinna tilebiyanfan saheli jamanaw ye hali u yɛrɛw ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ la n'o ye Jean-Yves Le Drian ye ale ko Rusiw ka kɛlɛbolo in nali ko ani olu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ fiyewu. Faransi ka sɔrɔdasi cɛ minnu b'an fa dugukolo kan ko olu bɛ yan baara min na u bɛ yan kun min na k'a fɔ ko Rusi ka kɛlɛbolo hali n'a kɛra kɛnyɛrɛ ye kɛlɛbolo ye k'o tɛ se ka bɛn fiyewu olu ma olu bɛ yan Rusi kɛlɛbolo ka na k'o tɛ se ka kɛ fiyewu. O kɔrɔ de ye k'a fɔ ni Rusi la sɔrɔdasiw kɔni hali n'a kɛra u ka jamana fanga ɲɛmɔgɔw ta tɛ fo kɛnyɛrɛ ye sɔrɔdasi kulu a ti ɲɛ fiyewu u tɛ se ka bɛn ɲɔgɔn fɛ o fila tɛ se ka kɛ Mali dugukolo kɛnɛ kan. Je ne peux pas laisser dire
que nous ne sommes plus au Mali. Je Monsieur le député, la salle n'est plus n'est plus là. Député, c'est ce que j'ai cru comprendre de ses propos. Non. Faux. Nous sommes toujours au Mali. Et nous serons dans les mois et sans doute les années qui viennent. Donc on ne peut pas dire cela. En revanche, il se passe des choses au Mali. Et en effet, si cette rumeur selon laquelle les autorités maliennes devaient contractualiser avec la société Wagner, ce serait extrêmement préoccupant. Contradictoire, incohérent. Et que tout ce que nous avons entrepris depuis des années et tout ce que nous comptons prendre en soutien des pays du Sahel. Donc j'imagine que nous aurons l'occasion d'y revenir plus en détail, mais c'est évidemment un sujet de préoccupation tout à fait majeur. olu yɛrɛw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'o ye barikani ko jɔdaba bɛ Mali kana sabatili la u yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko olu ti jɛ n'a ye Rusila kɛlɛbolo Wagner ko ka na Mali dugukolo kan u ti jɛ n'a ye a bɛ waati damadama bɔ bi Faransi fanga ɲɛmɔgɔw tun y'a fɔ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye hali anw yɛrɛw ka faso kɔnɔ yan Mali fanga ɲɛmɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ marifatigi minnu bɛ yen o tubabuw b'a fɔ maa kelen minnu ma ko terroristew Mali fanga ɲɛmɔgɔw olu tun y'a jira waati tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ u b'a fɛ kabila Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na u b'a fɛ minnu bɛ yen u tubabuw b'a fɔ minnu ma ko terroristew ko papale wale cɛjugu kɛbaaw minnu bɛ marifa ta marifa in n'u taar'u fɛ u bɛ kɛlɛ bin an ka jamana sigidaw kan fanga yɛrɛ ka cɛsigi u bɛ yɔrɔ yɔrɔ sa u b'u ɲɛsin olu ma k'u fa an ka sɔrɔdasiw tɛ to yen fɛn o fɛn bɛ Mali fanga ko jira u b'olu de kɛlɛ a tɔ nana kɛ yɛrɛ n'u sigira maa o maa na k'a fɔ ko ko Keïta ye fasoko ye ni u sɔmina wali u sigara k'a fɔ ko bɛ olu bɛ min na Mali kɔnɔ k'o tɛ e fɛla ye n'u min fa n'u kɔni y'i sɔrɔ u bɛ dankari la kosɛbɛ o kɛlɛbolo kelen ninnu olu bɛ ka Faransi fana sɔrɔdasiw kɛlɛ Mali dugukolo kan kibaruya minnu sɔrɔla an balimaw o ye sɛbɛn minnu bɔra kunnafoni fasiri kɛbaaw la dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ ko Rusila kɛlɛbolo in n'u ko a ma ko groupe Wagner u kan ka sɔrɔdasi cɛ 100 damadama dɔw ko sɔrɔdasi cɛ a bɛ se 1000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la u yɛrɛw ko mɔgɔw ye mercenaires de ye mercenaires o ye min bɛ marifa ta ka kɛlɛ k'i tɔgɔ la i b'a sara a n'a ka kɛlɛminɛnw mina ni ko ka minnu kɛlɛ u b'o kɛlɛ ni ko u ka kɛlɛ baara min kɛ u b'o kɛ nka i b'u sara ko u bɛnkan min ni Mali tun b'a fɛ k'u bɛnkan in latigɛ ani Rusila kɛlɛbolo ni ɲɔgɔn cɛ n'u k'a ma ko groupe Wagner wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bolonɔbila
make asebena folo kafo ko ambena anga mbuluno blala kafo anjera amina baraka nyongo fe hali o make folo koy o keli na tunkera jajaja atu mangam fanga bi buye kusowe oni yeni nkebaliya yi apuma de chayale nubi o ko chama meni ko yinze ngoro koy atono sira folo ifemi do yere ka fochugula ko ye malika kan horo yani ni ye Jean-Yves Le Drian ale de français ministre minzilendo ka jamana ni jamana wore che ko yena bola o yere kan kuma mebani malika kan horo yani hali na ya soro ka fanga jamana marabaw de stradi uluma yoro be yoro la malidu goloka français na ka soldat siminumbe hali ya mariate anga mugo bolo ni manye cheke no sigabe mamina eka journal Yamusa Kamara lamebani ale ni Fransika keles jujon sola munfe anga sola si chemunumbe jamana koronfe olu de ya yini ka foni Fransika kele chawbe minge uni anga sola su ka je ka barake koy uba anfa dugolo de kan ni femi mbeke anfa dugolo ko mana ke kana dabali ni fere yi atinye funi anga sola su ka je ka barake nyonfe ale yere ya jira ka fo ale yere mineli minge ka juguya awati wasro Ibrahim Bokar Keita de be fangana o kunye miye de o sumelu bube maiga mi na be kasola bi kwaye jamana naflo nganamu ka juguya kelemina unsani sinfe hali na ya soro ka fo o sumelu bube maiga majabili ke ola General Yamusa Kamara ako aleka manguya ani alere ka manguya Ibrahim Bokar Keita yoro ko sola ni sinfe anda yere la me chokorbani musukorbo sumelu bube maiga abasiku jamana an kun bɛ ka baro kɛ bube nana fɔ ko ko sɛbɛbali bɛ yan de ka minisuma la kɔlɔsi a seginnu kan fo siɲɛ 2 non ko bube n ko o ta ɲɛ yɛrɛ mo ni minisuma kun tɛ se ka yɛrɛ la kɔlɔsi u bɛna mun ne fɛ yan u bɛna mun kan fɛ u tɛ se k'u yɛrɛ la kɔlɔsi tubabu de bɛna u la kɔlɔsi u bɛna mun kan ne fɛ yan ko an bɛna ko k'an dɛmɛ n ko bɛ ɲɛfɔli k'i ye i ka faamuya ni san 36 de kɛ sulasi la ne hakili la ne bɛ min dɔn a la e t'o dɔn a la n ko ninnu bɛɛ ka laɲini ye min ye ka n'an dɛmɛ ka lakara sabati n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ n ko minisima ka baara ye min ye u kana fara an ka finitigiw kan ka basigi la na jamana kɔnɔ o minisima ka baara ye sɛbɛbali ka baara ye min kɛrɛnkɛrɛnya la ka jatigi werekɛlaw k'olu kɛlɛ olu ka baara yɛrɛ o ye a fila bɛɛ kɔni bɛ kɛ ka basigi sinsin jamana kɔnɔ mɛ kun tɛ kelen ye dɛ ko finitigiw kelen mɛ mamuna ko tɛ kelen ye ninnu ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara de filɛ nin ye o man diya ye parce que ale tun b'a fɛ de ka président ka la ɲɛga ale dɔn pour que a ka dɔn vraiment ale b'a ka baara dɔn mais a ma se ka fɛn fɔ parce que ne ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye réunion wulilen tile damadɔ kɔfɛ ne y'a mɛn a ka cabinet mɔgɔ dɔ la a ko bubu ye kɛlɛ k'a b'i bila kaso la ala tulo bɛ n kan k'a b'i bila kaso la ne ko ka ne bila kaso la n ko ne mun de kɛ a bɛ ne bila kaso la ni dalalu jumɛn de ye a ko n ka hakili to n yɛrɛ la après n ye lettre sɔrɔ a bubeke lettre ci ma ministre de la défense ko n ka taa pôle économique la kɛra n bɛ fɛ ko k'a ɲininka n ko pas de problème ko n bɛ taa n'an y'a faamu o de tun y'a ka plan A ye i n'a fɔ gafe kɔnɔ y'a fɔ cogo ne nakun yɛrɛ ye nin ye a kun t'a fɛ n ka to président kɛrɛfɛ parce que n mana k'a n'a bɔn c'est ça justement ne tɛ sɔn nkalontigɛ ma a ko ko nin bɛ cogo min na ni n tora président kɛrɛfɛ n tɛ se k'o sɔrɔ a mana k'a n'a bɔn an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin nata donc a kun yɛrɛ de nin ye a tɔ nin bɛɛ ye manamanakan ye mais pour que a ka président sɔrɔ o k'a dɛmɛ a y'a fɔ ko n ye tubabu neni o nana cogo di ne b'a fɔ ne tɛ Kidali ka ye ne somɔgɔ ma se Kidali ne somɔgɔ yɛrɛ tɛna se Kidali ne somɔgɔ ye sɛnɛkɛlaw ye bɛ Bamana u tɛ se Kidali a bara Bamana ni Kidali tɛ a ka ca ni kilo 1000 ni 700 dɛ ne somɔgɔ tɛ se mais ne da dɔn Kidali ko la faso ko danaya min dara ne kan k'an bila défense la fɛn bana ka faso la kɔlɔsi ne bɛ o jɔyɔrɔ de fa an ka sɔrɔsi dɔ kun yɛrɛ o waati la an ka sɔrɔsi kun bɛ Kidali pendant le régiment kun bɛ n b'a tɔgɔ fɔ Mamadu Kamara Mamari Kamara fo kɔsa in na kun kɛra Kulukɔrɔ gouverneur ye Mamari Kamara a fana y'a ka sɔrɔsi kalan kɛ tubabuw fɛ yen ale kun n'a ka a ka sɔrɔsidenw kun bɛ Kidali n'a bɛ bɔ ka taa patrouille kɛ n'a nana tubabu min kun bɛ o kun b'a wele ka mafiya kosɛbɛ ale k'ale m'o faamuya e nana n dɛmɛ o ye tiɲɛ ye mais ne bɛ n fadugu de la ni ne kɛ an ka ɲɛfɔli kɛ minnu ye n bila yan ne ka ɲɛmɔgɔ ne b'a ɲɛfɔ dɛ ne kuma tɛ min na ayi tɛ donc o gɛlɛya tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ a tun bɛ ne wele k'o fɔ ne ɲɛna an tun b'a essayer ka mɔgɔw ni hakili yira pour que bɛn ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ dɔ kɛra
juillet 2013 le 14 juillet 2013 on peut Paris ay téléphone cinéma nini anga ta se défense ku menu ne ku ko so colonel Mohamed Koulibaly akoko ko ni ko be Paris ako te frege igeta ini to buga foke ka ben jasa ni mo na se ka anga sige ni ka grande ban bo ani wonde ngo ya pas problème ni téléphone ci votre l'entrée masculino buka ngombe na ko baraji ndo ngai sabali ay ma kono ndo ngombe na ngo kuma membata ngombe na sisa ambara pati fana ambutiaji kacha o ye wuli fo sinya fla no ngai sabala ambatra la kana me ambe ambutiaji de kono ala ka an sera nduna wato 17h tamenara ministre kunte wato jinero mo sabani oni simiri grand fonctionnaire mo de marok mo wulani una nyini fo mba fo ngo dinya be kono RFI bafotuna mo milliard bawrumla ngo milliard bawrumla kono to bure kala sabuye kana andeme ka bo granter ngo mali ya ambo barga de abra branta inako ambay fu dante fu limina ngona mina ga kidala nganta go famia amna andeme chugo mayira ila amandeme chugo mayira ila puanga baraka unya mate kono te ngo juga beromno ngo dia beromna ngo krefna beina okumari madiawi ngo dia beromna ngo krefna be que y a pas de frontière entre l'amour et la haine ngak madinen fo o reflendi ma bento wuma entre l'amour et la haine il n'y a pas de frontière faut qu'oublie nere donc amadiawi mais ni makuma du fond dia beromna ani kere ya sun ndu donne fo ay kunya la yini puisque ane mira di ko asura sunna il faut kunya la yini même mira di nema ani sorta magasinalma ni kelen ko fe ay ni to ko bala no to basine mira ye ki ko la ni ay de so no fere tala mo officier dono bo officier la national bana bo go beninya yeah akera tani donc akera nga fo président ko ne to abunne parce que mada to abunne amadio al donna ko ne to abunne ni tu ye Général Yamusa Kamaraye lamebo ne hakila ka fo ay fe min fo o ba jira ka fo olu be ka fɛn min fɔ n'o de ye jamana in kan hɔrɔnyali olu ye jamana in don sago la mɛnna Mali bɛ olu sago de la ka di olu ye cogo min n'olu ye dabada min tigɛ an b'an bɛrɛ bɛn o ma n'o tɛ an ta galo o Jean-Yves Le Drian ale de ko olu ka kɛlɛcɛ min bɛ an fa dugukolo kan k'u b'o kɛlɛcɛw doni ka taa n'a ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Mali ministre bondaso min sigilen don jamana in dangani ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma n'o ye ministère malien de la défense o ko Mali ka laɲini ye min ye bi ka jɛɲɔgɔnw cɛya wa Mali ni bɛɛ bɛna kuma koyi Mali ni maa o maa ni Mali limaniyalen don ka fɔ o sen walo da walo ka dɛmɛ bɛ se k'an sɔrɔ a mana kɛ dɛmɛ o dɛmɛ ye a mana kɛ baaraɲɔgɔnya o baaraɲɔgɔnya ye ni Mali kɔni limaniyalen don ka fɔ o ka kan k'an dɛmɛ hali n'a kɛra fɛn sara de ye kɛ nka u m'o yɔrɔnin fɔ u ye fɛn min fɔ le Mali entend diversifier ses relations nous parlons avec tout le monde ko Mali fɛla ye Mali ka laɲini ye k'a jɛɲɔgɔnw n'a kokɛɲɔgɔnw a n'a baaraɲɔgɔnw cɛya wa Mali bɛɛ kuma ni bɛɛ ye yala cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne b'aw ɲininka o yala Mali t'a ka hakɛ de kɔnɔ wa Mali o tɛ Mali yɛrɛ ka ko de ye sa wa nka n'i y'a ye olu bɛ nin fɔ n'o ye Faransi fanga ɲɛmɔgɔw ye bi komi Mali kɛlen don olu ba ka gwanforo ye a ka di olu ye cogo min u b'a kɛ ten n'a y'u diya u bɛ Mali kɛ dɛgɛ ye ka nɔnɔ k'a la n'a y'u diya u b'a kɛ basi ye ka na k'a la n'o yɛrɛ m'u diya a y'u diya cogo o cogo sa hali n'a y'u diya u bɛ Mali kɛ to ye ka na k'a la Mali kɔni bɛ olu sago de la n'o tɛ ale y'o min fɔ ni a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ olu yɛrɛ kɛn bɛ ka jamana in labila Mali ye yɔrɔ joli ni yɔrɔ joli bɛ yen ko Mali ka fanga ani Mali ka sɔrɔlasiw tɛ se ka se yɔrɔ la olu bɛ se ka layidu ta Mali ye wala olu bɛ se ka jira Mali la k'a fɔ yɔrɔ si tɛ yen k'olu b'o yɔrɔ la ko Mali sɔrɔlasiw u kelen de bɛ yen u ni Mali sɔrɔlasiw tɛ jɛ k'o baara kɛ o yɔrɔ joli joli bɛ yen ko Mali sɔrɔlasiw u tɛ jɛ k'o baara kɛ an balimaw kabili don min Cɛna Kulubali tun ye an ka jamana lakana ani jamana kɔlɔsili ka kisi ka bɔ juguw ka mandɔrɔ ma kabili Mali yɛrɛ ye a kanu ka fɔ ni Risila bɛna kuma Risila ka se ka Mali dɛmɛ Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka kɛlɛcɛw labɛn cogo min k'a ka dugukolo tanga k'a kisi ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma kabili Mali ye kuma fɔ fo ka se bi ma a kɛra Faransi bolo daga wulila sungalan de ma ye n'o tɛ olu b'o kuma min fɔ o tɛ dalu ye koyi wa Faransi tɔnɔ filanan min bɛ Faransi bolo o ye taɲini tɔnɔ de ye sabu tuma min na furancɛ fanga in
a kumaw bɛɛ senna ka fɔ waati min bolo daru ye n'o tun ye san 1 ni kalo 6 ye e k'o tɔ bi tɛmɛ kalo 6 kan wa dɔw ko ko waati dɔ kan ka fara furancɛ fanga waati kan o kuma fɔra kaban kabila o don fo ka se bi ma Faransi a kɛra i n'a fɔ jɛgɛji bon bɛ Faransi ka jakumaw tɔnna furancɛ fanga in waati janyani ninnu ye fɛn minnu a ti bɛn Faransi ma koyi wa dɔw yɛrɛ y'a jira ka fɔ n'i ye Faransi ka wuli ka dɔ ye cɛsiri o cɛsiri n'o bɛ Faransi fɛ nin kuma ninnu ni nin wale ninnu a ye se ka kɛ a sabu ye ninnu dɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ bɛntun kɛra kan waliw yɛrɛw ka fɔ cogo la ko Rusila tɛ Faransi jugu ye hali l'Europe jamana olu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'a bɛ fɔ o ma ko Union Européenne ni tiɲɛ don ka fɔ Rusila tɛ olu jugu ye kɛ hali diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye Nations Unies ye n'a fɔra ka fɔ Rusila tɛ olu jugu ye Mali yɛrɛ kɛlen don taɲini yɔrɔ de ye fɛn ɲinibaw fɛ sabu limaniya n'o ka fɔ Mali dugukolo ye taɲini yɔrɔ ye Mali jamana ye taɲini yɔrɔ ye a ɲɔnasiw bɛ Syrie Libye ani Ukraine tɔnɔ ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ ka tigɛ Faransi ka sɔrɔ ale miiri la ka fɔ ni Rusi kɛra nafa ye Mali dugukolo kan ale ka tɔnɔ a n'a ka setigi a dɔ na b'o la Rusi yɛrɛ ka na farafina yɛrɛ tile bi yan fan fɛ nin ye fɛn min a kɛlen don ka Faransi kɔnɔ guwan ka se hakɛ min ma Faransikaw ka daga wulila o ka songala ma ye wa mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'o ye l'Europe jamana maa dɔw fana ye l'Europe jamana dɔw fana ye ni Rusi kɛla nafɛn ye anw ka jamana kan a bɛ dɔ bɔ olu ka se n'u ka fanga de la araba tɛmɛnen ko l'Allemagne jamana fana ale ko Faransi ye min fɔ ko y'ale fɛla ye ni Mali kɔni jɛna Rusilaka don Mali kɔnɔ o tuma olu ka sɔrɔlasi minnu bɛ yan k'u na sɔrɔlasi ninnu fana ta ka taa n'u ye ninnu dun ye baarakɛla minnu ye hali ni taɲinikɛlaw don kɛ tubabuw yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko mercenaires hali n'a y'a sɔrɔ bi n'i ka jamana kan i bi nafolo de sara u ye kɛ yala o bɛ se ka kɛ fɛn jugu ye olu bolo cogo di ko ni olu naka l'Allemagne jamana fana ka laɲini ye fɛn min ye o fana kumakan ye fɛn min ko cikan min bɛ olu fɛ nakun min bɛ olu la Mali kɔnɔ yan ko ni Rusila maa ninnu kɛra nafɛn ye k'o fana ti bɛn olu ma u ka sɔrɔsi cɛ 1500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu bɛ Mali dugukolo kan k'u da kun ye Union Européenne o de bɛ sɔrɔlasi minnu n'o ye a fɔra ten koyi k'olu b'an ka Mali sɔrɔlasiw dege sɔrɔlasiya kɛlɛ la hali ninnu ka mɔɔw fana a ka ca MINUSMA la MINUSMA de ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnɛw olu ye finitigi dɔw ani u yɛrɛw ka fɔcogo la faamuyalikɛla dɔw nana n'u ye Mali kɔnɔ yan k'olu bɛna cɛfɔ ani kanbɛn u bɛna o sabati Mali kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dɔw y'a fɔ n ye o ye Mali kolatigɛlaw ye ko MINUSMA ka tɔnsigi dɔ senfɛ kabila o don maliden don koyi a ye min fɔ n ye ale ye maliden de kabila o don ale ye MINUSMA baara bila pewu ko sɔrɔla mun fɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔw bɛ tɔnsigi la k'olu ko ni jamana in basigira diɲɛ don o don bɛlɛ kɛra olu ɲimi ɲɔgɔn na ni jamana in ni Mali lafiyara ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ don o don ko kɛkun tɛna sɔrɔ olu la yan tuguni o b'a jira k'a fɔ hali ni kuma in ma bɛn o ma u b'an fa jamana de kan wa nin tɛ nkalon kumaw ye sabu hakilima bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin kulu hakilima ni kodɔnna bɛɛ b'a kalama k'a fɔ MINUSMA diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnɛw u ka jamakulu taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ basigi ti n'a ye hali ni basigi bɛ na ye yɔrɔ la f'olu bɛ laɲini minnu kɛ wala u bɛ nafa minnu sɔrɔ wala u bɛ wari min ɲini n'o ma sɔrɔ ka ban olu ti bɔ o jamana kan o jamana ti lafiya sabu ni jamana ninnu lafiyara diɲɛ don o don kɛkun ni sigikun wɛrɛ tɛ olu la o bɛɛ dun y'a dɔn ka fɔ nin nazara ninnu u n'a fɔ ko anw ye nazaraw jugu ye olu ma min faamu anw sɛgɛnna ten sa an ka jamana kan k'a yɛrɛ ɲini ten sa waati de sera n'a y'a sɔrɔ ka fɔ kɔnɔjɛyalen kɔni don u kan ka dabali ni fɛɛrɛ de ɲini cogo min jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ ni jamana in y'a yɛrɛ sɔrɔ olu ka taa nka u bi jamana o jamana kan a kɛra diɲɛ fan o fan ye ninnu bɛ jamana minnu kan o jamana ninnu tɛ basigi jamana ninnu t'u yɛrɛ sɔrɔ olu tɛna ta yala olu tun bɛ se ka to anw ka jamana kan kudayi wa tiɲɛ yɛrɛ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'i ye Mali ko in lajɛ hakilima dɔ ko ma ko ni bɔra Mali tiɲɛw kalama a ye ko i k'i bolo fila da i kun ka kule k'a sabu kɛ janfa min labɛnnen don maa kɔnɔjɛlenw bɛ yen koyi u man ca kosɛbɛ dɔw ko Rusi nakun ye fɛn ɲini de ye ni Faransi bɛ fɛn wɛrɛ ɲini na anw fa dugukolo kan ni Faransi tokun anw fa dugukolo kan ko Faransi tɛ fɛn ɲini hali n'a y'a sɔrɔ u ko k'olu bɛ anw dɛmɛ k'u b'an dɛmɛ sira caman fɛ n'u b'an dɛmɛ sira caman fɛ u ka nafa fana bɛ sɔrɔ anw fɛ yan hali n'a danna u ka taji feere bondaso minnu bɛ yan n'o ye Totaliw ye a bɛ fɛn min na don Faransi kun
Fransi na kunte yanka foko olu ye ubande me gwanza jamana minu yi mara ni marafai Fransi nana anga jamana mara ni marafai kankele kange jonye osoro mu fe fenyini hali Fransi be Mali dugolo kambi Fransi marabaw ko lo ti fenyini naya oluka solasi ko le do be solasi ni nsara onga obe solasi ni nsara akake chie ga obi na fami soro anga fadugolo kandu udado no lawa aiseka ke Fransi be Mali dugolo kan Fransi ka tonotea oti chie hakima be ba doka fo kuluku njema life wai ye mami nkele ni marfai kisiki kuka jamana tonobo niye na chogo soro na chogo minte marfai ibika tono belen ka soro ka fenyini o jamana kono ko soro frafin jamana jumembe ni Fransi te fenyini hali na dana Mali dugujukoro naflo munde yake Mali yere borotoli ngani tara Fransi fe hali no kuma utibe uma kuma tibe Fransi ma niko ko Fransi de Mali chi hala anga politique ma chama mbe kuma ni tibe uma hanga ukache foke nu ya chefo umana bana ubuta Fransi di umuso ubuta Fransi udon ye français uye usomo ye Fransi kawye ukabo da kalaje ni ala yuchi ala yerete machi nuka jama yu blau kumana ibi da Mali la yitina na Fransi na hali ko bi tai amna ta Draman Traoré ya fone yo ale be che jala mi fo Fransi nuka jamana do ni tikala ani fo ako Fransi ma amna kunye on joli minide abeka che munun fode wati dola uma so akata kwa jamana kan amina wole do na ta nununa nun ko ne ute so risikana on fe faso kono ya olu be jamana udabrilendo jamana nafami na utafe jamana wore de kana ufuna ki dabirala utina be yawo watu madola ni rishikara nafayi abisonga yelemade ko bisonga yelemade sabu kuma min da ko hadamadiya hake ko tim matrafa rishi kelechew fe niku akera rishila yau akera France yau akera Alman yau akera Etats-Unis yau ubita jamana uka munde kama ni unyininga au mina au demede au ye franda jamana uye sete au ye amina au deme ka ubon wala moria halati maluya hali doni safa au hakilla ka fo frafin jamana ube jimi ununde fe mi yere ti famu mo na fo jose ikapuma ka farin bi ko sobede awoke adabo kunye chekorobani musukorobaw kumpa mimbe au la kwa nyedon ni Fransi ba tayi ni Fransi ka tayi onga ni Mali ko ka be sradi ma wore ma okana kana andeme muna Fransi bi banamini ola kaseka l'Europe jamana mo fana ko lu la suku blaw na olu fana ka muruti ku ka deme bi tige Mali la kabako na tunya soro ka fo hadamadi ya hakew olu kan ko soso wale udo enunu misega na on fa dugolo ka chogodi anyu wele ka fo kana andeme kanga mo labe skele chew labe ukana ka labe anga se ka papalikela ukele olu ko lu bo papalikela kele unde kele yalaw ne asoro na ku nukara na fenye muna utafo ako nunu ngana nga na kambe ulade na kumbe ula anti son femi ma weni ni hadamadi ya hake matrafa kodo ukana ninke nuye ninke domi otuma mimi mborala oyu kungoyi oko nunu rishu ka keleche ku tara Centrafrique ku tara kojugu bawdo ke sebendo munum bembulu koroya olu ye fendo fo okibaru ya nunu fleni ko Centrafrique ko keleche nunu no rishila keleche nunu ye kube ko ke bafo munum ma instructeur kube ye l'armée labin ube keleke ni l'armée ko uka ko kwa ahamina ko ni akono gwanko na tuni ko fanga buena ko sobe ko sabu marsikalo tle bisabani kelen temene ko jie jamana yere ma horoyene uluka barakela do ko lu ye kibaru ya do fo ni man nunka ko ye hadamade yere hake o teni wale chejugu ye ko fora hali laseli bonaso do be ko sebembe ulubulo nu ye gundo sebewe mamunu nolu ye tuyoni wale uke kabili apuma nunu mbe fo gundula ko sisan apuma te dugula koy nunu ngoni nana ubake na fo bu baka gwanfurula ni olu koni be la yini munun ke obi soro chugo lasa hali no beke mo frokilide hali no beke tuyoni wale chejugu de kada kase mo nu koni nana kaba uteni ndo utejugu do utekele ba do no koni ubella yini munun ke no koni shina ema abina fo chekorobani musukorobaw akuma bi fo anve koni fama ko ikunche ko siraba bi boy ikumbi fara chilidema wala ikumbe fara tigelidema ko siraba na bo ko nunu mbe barake chugodila rishika uka lasigide ko ye kibaru ya lase ka fo olu ye keleche keme duru ni bisabani duru bla ko ni mbe ye digi karamogo de ko nga uti keleke fo ni bingeruka ko ni kuma de be ni kuma de tumbe olu da
wa fasiri lasi bundaso dɔw be olu ko daluni sɛbɛn bɛ olu bolo min bɛ nin bɛɛ jira hadamadenya yɛrɛ hakɛ matarafabaw ko nin tɔɲɔni walew be k'a ta ka sɛgɛ ka mun sɛgɛrɛ nka ni nafa yɛrɛ nin yɛrɛ kɛlɛ kun ye fɛn min ye taɲini ni sɔrɔ de don ko sabu min fɔra ka fɔ ni risila nana yan mali dugukolo jukɔrɔ tɔnɔ fɛnw ka fanga ka bon kosɛbɛ ko yɔrɔ dɔw be yen ko mali bin'u labila u ye u b'o sanu bɔ hali ni bolonɔnbila ma k'a la fɔlɔ kɛ mali yɛrɛ ka nafolo sɔrɔta man can ka se hakɛ min ma ko ni ninnu nana mali bina nafolo sara u ye k'a sɔrɔ nin jamana kofɔlen n'o ye lamɛrikaw ni faransi ye ani diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyani k'olu bɛ nali min kɛ mali dugukolo kan ko sara t'a la u tɛ sara ɲini mali fɛ n'a fɔra ka fɔ risiw de bina olu bina sara ɲini mali fɛ nin kɛcogo la o ti bɛn olu ma nin kangarida kan min kɛra faransi yɛrɛ a ɲɛmɔgɔw fɛ yala u b'a fɛ risila k'i bolo kɔni risila k'i bolo bɔ mali kana de wa araba tɛmɛnen ko risila olu ka fanga kuntigi bulon u kumalasila ye dantigɛli kɛ ka pereperelatigɛ di ka fɔ risila k'o tɛ ka ɲɛɲinini foyi kɛ u ka sɔrɔlasiw o nali la mali dugukolo kan ka fɔ k'olu ka kɛlɛcɛw kelen tɛ mali dugukolo kan nka a da ma se k'a yira k'a fɔ min ye Wagner nin ye n'o risila kɛlɛcɛw ye yala u bɛ mali dugukolo kan wa o tɛ mali dugukolo kan ka sɔrɔ bɛn dun kɛra kan l'Europe jamana olu kɔni y'a ye k'a fɔ nin kɔni ye risila ka ko labɛnnen ye u b'a fɛ sɔrɔsiw u ka sɔrɔsiw kana mali dugukolo kan mali minisiri bondaso min sigilen don an ka jamana tangani na o ko tiɲɛ don kuma ɲɔgɔnya ni ko ɲɛɲini o bɛ ka tɛmɛ mali fanga marabaw ani risila sɔrɔlasiw wala risila kɛlɛcɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u nakun ye u bɛ se ka mali kɛlɛcɛw dege kɛlɛcɛya la cogo min ani an ka jamana marabaw olu bɛ se ka tanga cogo min fo ka se nin yɔrɔ in ma kuma dann'o ma nka min ye Cogɛl Kokala Mayiga ye k'ale da sera kuma in ma a y'a fɔ nanzarakan na Cogɛl Kokala Mayiga ye fɛn min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o lamɛn nka a y'a fɔ nanzarakan na an b'a lajɛ k'a yɛlɛma bamanankan na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na bisimila Danbele. Vous avez les questions sécuritaires sur lesquelles on a énormément de difficultés aujourd'hui. Jamana kɔnɔguwan kow la ani jamana yɛrɛ kana ani jamana lakana jamana tangani ka bɔ jugu ni bingelikɛlaw ka mantɔrɔ ma mali ka gɛlɛyaw ka ca o sira fɛ kosɛbɛ bi. Parce que la situation est celle que vous la savez. Lahalaya minnu bɛ aw bɛ min joona o don. Vous avez aujourd'hui des partenaires ont changé un peu leur politique. An jɛɲɔgɔnw n'an baaraɲɔgɔn dɔw bɛ u ye u ka dɔnsen falen u b'an fɛ mali kɔnɔ yan kɛkun min na u ye yɛlɛma don o kɛkun na o kɛcogo la. Vous avez après les changements du 18 août sinon bien avant. Kabili utikalo tile 18 sango hali ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ nin ko in jujona. Il y a des partenaires qui ont décidé de quitter le Mali. An jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen an baaraɲɔgɔn dɔw bɛ yen an kokɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen an dɛmɛba dɔw bɛ yen olu ko u bɛ taa k'an fa dugukolo Mali bila k'u bɛ taa u bɛ taa u nana cogo min k'u bɛ taa ten. Pour se replier sur d'autres pays. U b'a fɛ ka bɔ an faso Mali kɔnɔ k'u kunda jamana wɛrɛw kan jamana dɔw kan. Il y a des zones qui sont abandonnées qu'il faut occuper aujourd'hui. On ne peut pas laisser le vide. An ka jamana yɔrɔ minnu bɛ yen n'u tun bɛ o yɔrɔ ninnu na n'u kɛra taafɛn ye u mana taa o yɔrɔ bɛna kɛ yɔrɔ lankolonw ye ni kɔlɔsilikɛlaba tɛ yen ni an dɛmɛba to yɔrɔ la fo Mali ka dabali ni fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini n'u kɛra taafɛn ye min bɛna kɛ u nɔnabila ye. Les forces ne suffisent pas. Kɛlɛ ani fanga minnu bɛ anw na o tɛ wasakɛ bi kɛlɛ cɛ minnu bɛ anw bolo kɛlɛ fɛɛrɛ minnu bɛ anw bolo ani fanga min bɛ an faso Mali la bi o tɛ wasakɛ. Il y a une certaine dispersion des forces. Mali dugukolo fɛnsɛn ka bon ka se hakɛ min ma kɛlɛcɛw cɛrinen don Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nous sommes obligés aujourd'hui de nous interroger. A bɛna wajibiya n'o dun kɛra a bɛ wajibiya Mali ka Mali yɛrɛ ka i miiri fɛɛrɛ ni dabaliw la Mali ka bɔda wɛrɛ ɲini kɛ Mali ka dabali kuraw ani fɛɛrɛ kuraw tigɛ. Si de la même façon dont les partenaires ont décidé de quitter. A dun y'a sɔrɔ wa kɛra k'a fɔ ninnu an jɛɲɔgɔnw ko u bɛ taa n'u kɛra taafɛn ye dun. Certaines localités s'ils décident demain de partir qu'est-ce qu'on fait? No olu kɛra taafɛn ye yala Mali dun bɛna kɛ cogo di Mali bɛna a yɛrɛ to o cogo la wa Mali bɛna u ko bila ten wa Mali bɛna
ko into uchola yoro nu ulu be yoro la nu ka na kunwalu kan na kanye kubande me ko yoro nu la kana no lu ka kele mena nu ka kele chauta kata yala otuma au mina sigite ka mbulu flat dancing gawa de nous interroger est-ce qu'il faut pas avoir des plans B otuma yala mali te dabali ni fere wara yini mali te kele mena fale wa mali te dabali qur'ani fere qur'atike wa mali te akaku yini srawara fe wa d'autant plus qu'on a vu des pays où on a lâché puis les gens se sont retrouvés seuls ayi jamana uye jamana minu o jamana nunu ni nyona shikara e tara kutoye kutu kelena o jamana nunu toru kelena ke. C'est cette réflexion qui conduit à des débats aujourd'hui. On nous a accusé de vouloir changer de stratégie. Obina ke wajibi malika fere kuranyini ka dabali kuratike ka kore nyini. Le président a dit simplement à la CEDEAO que anga jumana kuntigi aye afo CEDEAO nyana doron ko on ne peut pas dans une situation où par exemple on apprend qu'il y a une attaque quelque part. Si ça akaye akajira kafo binganikela utara binkata keletike yorodoka. On a un hélicoptère qu'on veut voler pour aller. Na yaso keleke pangulun doka ka nyini ka dunini ke kata odaga wuli. On nous l'interdit. Ami balola, ami balika toke. Au motif que cette zone c'est une zone d'entraînement d'autres forces. Mimbe fwanyi ko yoro nunyi oluka kelecheu ka keledege yoro de. Ube keledege yoro la ko yoro ye konga pangulun tiseka wuli ka to yoro la. Tenez. Cette situation ne peut pas continuer. Nunu nyanje yondo de. Yala obiseka to chugula chugudi. Ningo imbiseka to tan. Omimbeke ko toti otiseka toti. Pas le passé, mais aujourd'hui on ne peut pas continuer dans ça. Tiena na tumeke korole. Atiseka to sina. Atina seka ke antina jenai tuguni. Ça c'est très clair. O ko jelendi. Atina seka ke anti jenai. On ne peut pas nous interdire d'acheter du matériel avec un pays. Jamana temi miseka on faso mali bali ambe kelemina munu sankanga jamana kumabo kafoko on tiseka ta kelemina san o jamana nunu fe jen miseka on balola jen kanka on balola awa anti soma. Si on a un accord, parce qu'un autre ne veut pas. Nous avons dans ce courant de Tato Malifé. On ne peut pas nous empêcher d'envoyer des gens être formés dans un pays donné. Il y a la Johnny Miseka Umbalika Fanga sur la Teta sur la Sia de Geke, Jamana Wareka, Jamana Munkadani, Lani Manianendo Kafo, Lubeseka Anga Kelecho Dege, Kuke, Kelemasai, Johnny Miseka Umbali Kuke. Parce qu'un pays ne veut pas. Ni Jamana Koko attaqué. Et c'est d'autant plus qu'au départ, l'intervention des forces internationales était justifiée par trois raisons. Premièrement, détruire le terrorisme. Deuxièmement, aider l'État malien à étendre son autorité et sa souveraineté sur tous les territoires. Aflana ifemi kamali marabou deme jamana mara jamana ka jamana tigiya jamana ka jamana halalaya dugolo ka besegi anfasu malima otunye andeme bawu na kunflanaye. Troisièmement, appliquer les résolutions des Nations Unies. Je jamana yerema horoyane ubena femi nga nawu yere yo odoye ubeseka latke Kola waleya chugumi. Le terrorisme s'est étendu. Do farla je dungo do pobalikela ubeka ningura do ubeka ukachini beka wara anfa duguluka. L'autorité et la souveraineté de l'État n'est pas restaurée partout. Malika mara, malika jamana halalaya, malika dugukulu tigiya anfa sukono. Je dungo do ubeka moson katafe do beka bola. Les résolutions des Nations Unies changent chaque année. Sans wosan je jamana yere mahorayane nu bena feminga kafu boke anfaso malikono sans wosan obi yelema sans wosan la yini kurabina. La dernière, celle qui devait passer à 2 semaines, le Mali a refusé l'augmentation du contingent de l'aménagement parce que ça a été fait sans. Ni Mali felaye Malika hakilna yere manyini Mali yere kala yini yere majete foi ka jagoya kedlo ki baye ko churwangana. Ça se fait sans le Mali. Cette fois-ci nous avons dit qu'on n'est pas d'accord, donc on a dit Mali ko bitako bitanye amfa dugukolo ni ngani ya beta ni bemeke fon 20 ans atike Mali ko
na Mali majje na ye na make Mali hakilina ye Mali ti son fion notre ambassadeur de s'opposer. Anya fo anga la sigidenye mi fon femina ke na make nanga hakilina ye nanga hakilina ta menyinga na mata anji misra fa aiba Pas augmenter le nombre d'éléments de l'aménagement. Mo bi se ka anfa dugolo kanani kele chewye ku nanani chefoni campaign ka do faro kele chewkan ka so amakeni anga ji o bi se ka ke chugudi Sans savoir pourquoi, qu'est-ce qu'ils vont. Wa anta do ke ku mimbe ala ka do fara kele chewkan kunjume mbala ke kunjume mbala na faj mbala faire et qu'on discute. Tinye fanga kuma ka bendi an fa dugolo dedo na ku ko be na mado fara kele chewkan minun ku na ku ye chefoni campaign abike na anga jiende an de be jenaye abita anga na fa de strafe no te koni ayi On a fait depuis 9 ans. Ambe ni boso basaina abe sankono to bobi ni ngo mbesina Tout cela amène, on va vers d'autres horizons, je l'ai dit dans mon discours. no be o chola ke muna malite bosara wara yini ayirela mana malite de me ba yini ayirela Dit dans mon discours nya fonga dantikeli srafe à la place de l'indépendance le 4 juin, alors que je kalo tle nani temane ne mai fogoi n'était pas investi par le président de sa confiance, mais il y avait déjà les désignations du M5. an yero ka kele kundo eni M5 ka kele anaka la yini ndo eni kununu ye Il dit très clairement qu'il faut anya foka no boala peu la possibilité de regarder vers d'autres horizons, qu'on les anya nyini kafo malite surokrobo malite de me ba wara yini ayela malite dabalini fere kura wara yini élargissent les possibilités. ka ko bela jelen laje sirawo sirabe dabali o dabali be fere kura be no kanga tike mimba to anga jamana imba yere so anyo fo Coopération pour maîtriser jenyo ya sirafe ani jamana woro ni nyonche jenyo ya sirafe anya fo notre défense nationale. anga jamana tangani na kishiri ka kishi juguni bingani kelaw ani jamana yere kelebo ka mantoro make anya fo C'est pas plus compliqué que ça. ni te ko gelenyo ni ko jelende Maintenant, sisansa naturellement, tout ce qui est changement est difficile à ayera ka fo biye kuro bo tita woyo ko ko yambu kalamawo accepter, mais il y a rien d'autre derrière. Voilà là où nous en sommes. ambe yoro minade Notre jurisprudence interne. Vous avez les questions sécuritaires. ambe dakuminga amali dun mali marabaw ni jamana dun be dakuminga weninde imaiga ni kuma nunu ani ni sirakura bohinde atu abe mugodo nyana ka fota de yoye mali marabaw inafo chukurbani musukurbaw aye shugel kukala maiga kapmala me chukumi mali marabaw ba fe ka jira jamana diuna ka fo anfaso yantai wa andungo anan vela de bi wala yanfaso kono ya fransi te jamana wore malire maraba jugu jamana wudu tono min be nin ko nununa ambe domine ina fako be ma chama mbe ulube ku kambo fo jamana akono gwana kololo be hakemina be fo doka fra frontier fangai a wati de kan nimbe bisika ke daluye dalumini mali fana bisika jira jinyu na zina koni ka do fra frontier fangai a wati kan yala ani keli kakanwa ga kumunumbe nulu ye nyefole preparatikele nye shugel kukala maigai feminfo nu forlanga jamana ministri bunda so min ka barai jamana intangani kabo jugu ka mantoroma o ya jira ka fo kumanyonya ubesina kumanyonya ubesina malini rushila keleche no yi kele digi karamogo dowye ubsekana mali sorlasi digi kelela chugumi hali fana abiseka laje ni atunya soro kafoke ko jamana marabaw kutu jamana mara ani fanga ka mara bulilila ulu biseka latanga chugumi ngamiye fransika kelebolo nye adante anfaso dugolo kan uka kele daga nimgoya so obe Chad faba de la no ye njamina ye uba fe kuka kele su yelema uka kele daga su yelema nyame minye uka solasi che krengrene unye ulu be wagadugu ku barkan ba fe kitu yoro de la kaka baraw ke hali na ya soro ka fo yere ka fo chugula kuka bara famba be an fadugulo kan nga jamana sabayin danje abe foyro mi maku lipta ku gurma o franje mimbe mali anka koron urudugu seleke sabu burkina be awni urudugu chewta fanfe niger be awni koronche ni fransi koni nyaka kele chewta ni mali ni fransi ma ben fola
yala l'américain bina ko ke chogodi aw yero ya me ka fo ko lalmon ko halina ya soro ka fo ke tuma mina France tumbana anga yerma horonya ala wale alila jamana mi no ye an deme o wati o tu lalman jamana di o yala l'Europe jamana to ulubina mundike na dun kera benfei abina wajibiya barkan ka kabo gawo aka daga min fanga ka bo on fe malikona ya o gawo tade nintina ke kunoye nga hali ni akuma chaya lendo dake yala France bisonga jagele soro ka bo mali dugolo kan wa hali na ya soro ka fo mali re ama ningoi ama la wale ya flo buluno ma bla foila nga ni rishila kele bulu inkera na fe abina yelema badu Fransika ani l'Europe jamana ka kele chawla yala l'American bisonga tukuno fe wa Francina bora mali dugulu kan unuka kele chawta kata fongore fe kene la ferelendu kuka take nukera na fenye ni rishi jamana sorlasu kera na fenye ubina ke sabu yo Franci baka sorlasu doni kata nga nake ante jike nyuon teke tukuni Francina ka kele chawta kata Niger wadabali chama me ubulokoi chokorobani musokorobau Francina jenyon uluye kunuye ni uluyu ka minaunche ni rishila kera na fenye ke yala rishila ere alina se ka daga minumbe mali dala alina se ko daga nunu uliwa atinye fu chugel ko kala maigaye ni kuma nunu nyogon fo ni nasara kuma uye nasira ka nyefolike bamanangana sabu anfaso ya antadi jimana shini odubi ka chugoribe yala ni malimi koloshi nafura ka fo France ani l'Allemagne jamana ani l'Europe jamana oluni rishila ka nyon kele ka malike uka fadinya kele ke yoroyi yala o dabina jia malila sawa akuma ke chugu ni femi mbora la anga duna tanununa chukorobani musokorbawu amina ukibaro la si awma insha Allah ambalmau la jemin kira Frafina Klebian Fan jamana uka laje bulu farakulu nuka mako CDAO o CDAO uye laje ke alamsa tumane jamana tani duru minu nolu ye CDAO jamana kulu ye nabifo Nazrakana Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest jamana tani duru uku ba wajibiya anga jamana solasiu fe minu nye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga mine utukalo tritani shegin samba flani sambuga utunye laidu minu nta kafo Franche fangai abina ke u Franche kononana no ye sangele anikalu woro ye u Franche kono kube fanga segi jamana politiki mauma uyo laidu minu nta kuka laidu ni mbwa srafe kwa laidu ni time uko olu kono gwanendo ka sabu ke sinsumaya ye jamana wote noye ka damine president sigila ka se wasadeu ni meru siguma ka foko akola ben sinsumaya lendo fevrier kalo natadu ubi fure watimi nimbetunganga ke uko o dogodali min kera ko yelema chugu foitala bentina ke na kera wulifenye nunu nye kuma uye kuma munu fora CDAO mɔgɔw fɛ kibaruya yɛrɛ sɔrɔla ka fɔ min ye Niger o dantigɛlen min n'o kɛra CDAO jamanakuntigiw fɛ maa minnu ni olu tɔmɔna sɔrɔlasiw fɛ ka ninnu kɛ wala ka wasadenya jɔyɔrɔ d'u ma o wasadenya jɔyɔrɔ min bɛ u bolo olu ka kolo min sigira o kolo u y'u kanbɔ Mado koni mbe ula yu kambo kakime CDAO kani kuma fole nunu ma kamali Franche fanga jama kulu kulu segere anga uyera ulame uye dandigele minke keko mimbala yala mumbu fe kanyesi CDAO kundiguma bismillah damele la jere kuma jante bela jelenye kuma kaume malika bunakun kan CDAO forodugu farafina worodugu yanfa nyema munu ye jekulu min tigi ko CDAO o collectifu chamanche watade munu be no lu ye jekulu tigi na fu mako collectif des membres du CNT amena kuma fo kuma munu no be talike nyiningal damado kan CDAO la aka kuma fo lena anga nyiningali folo obi talike abese ka famya chogodi ko CDAO jekulu o konona na prezambo olu kono munu ye dan sako fanga ko bunakuna ka joro sa manda sabake ka toro uno manka o mimbe dankarke CDAO yere ka benka minu ba fuma ko principe démocratique yala amu nyininga est-ce que mamunu yere ye sariya mun sigi ko o sariya ko kon
ko dan sago est-ce que yamara b'olu bolo olu ka jagoya Mali kan ko Mali ka o sariyaw baton wa a filanan an bɛ ɲininkali k'u la ministre min ni ale ma dan do a yɛrɛ la n'ale ye dansago wale kɛ ni i man ka i da don jamana wɛrɛ ka kuma na n'o ye jagoya ye bɛɛ kan n'ale de bɔra k'i yɛrɛ kɛ Faransi ka ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ o ma n'o fana y'a dama puissance ye ka na kuma fɔ Mali ma fo ka taa kɛ k'a bɛ jatigɛli da Mali kan ani bagabagali mercenaire ko kuma na mun ta ale ɲɛsira la k'o kɛ sira fɛ o ma se ka kɛ sira wɛrɛ fɛ fo CEDEAO ka sira fɛ yala o fana ye CEDEAO ka taabolo dɔ ye wa a sabanan an ko an bɛ CEDEAO ɲininka yala a bɛ se ka maaw gɛn ka bɔ a yɛrɛ cɛ la maa minnu ye dankari kɛ k'i sigi fanga la jagoya ka sɔrɔ n'a fɔra k'i ka da 2 ma e taara 3 la u bɛ se k'olu gɛn ka bɔ u cɛ la walasa u bɛ ka kuma minnu fɔ an'u bɛ ka sariya ko kuma minnu fɔ n'u bɛ se ka u bɛn o bɛrɛ bɛn o ma wa n'u bɛ se k'olu gɛn ka bɔ u cɛ la kuma 4nan an ye CEDEAO ɲininka o ye ɲininkali kuma laban an ko yala CEDEAO bɛ ka jagoya Mali kan ko an ka élection kɛ olu ɲɛna wagati la an b'u ɲininka diɲɛ bɛɛ est-ce que u bɛ se ka kɛ seereya ye ka bɔ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko ni Mali ye élection kɛ olu ka date fɔlen na kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ mana bɔ a la fagali bɔra a la fɛn fɛn mana bɔ a la est-ce que u bɛ se k'u jɔ o kɔrɔ wa n'u bɛ se k'u jɔ o kɔrɔ u k'o jaabi fɔ ni ɲininkali 4 de tun bɛ collectif bolo wula in na ka sinsin CEDEAO maaw ma an bɛ k'u ka jaabi makɔnɔ don n'a nata mun b'an fɛ u ka kumacɛn tɔw la an bɛ n'o kɛ k'u jaabi ni kumakan in bɔra collectif yɔrɔ n'o ɲɛmaa ye honorable Fuseni Ouattara ye n'a sigilen bɛ Kinibolo fɛ n'u ka kumalasela ye ne yɛrɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ye a kɛcogo bɛ nin na Salala Mamadu frontier ka daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fo ka se nin kalo in tile 20 ma n'o ye septembre kalo tile 20 ye dɔ ka fara frontier fanga a frontier janya kan wa sabu san kelen ani kalo 6 de tun dira sɔrɔlasiw ma a kɛra ni diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew fo ka se anw yɛrɛw ka farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛtɔn a kɛra olu ka kurun kɔnɔ bɛntun kɛra min kan o ye san 1 ni kalo 6 ye o san 1 tɛmɛna tuma dɔ la tɔ tolen don kalo 6 ye yala dɔ ka fara furancɛ fanga in a jɛnya kan wa kalo 6 in san 1 ni kalo 6 in dɔ ka fara kan wa fɛn kana fara kan wa nin kuma nin cayalen don an fɛ Mali kɔnɔ yan an du tɔ tɛ kalo caman bɔ tuguni mɔgɔ minnu bɛ n'olu fɛ mugu n'olu fɛla don dɔ ka fara furancɛ fanga in waati kan Nyoro shirfuke be mɔgɔw la nin kuma in tɛ taa kuma caman kɔ fiyewu nin kuma in tɛ taa ɲɛɲinini kɔ nin kuma in yɛrɛ tɛ taa bɛn kɔ nin ye fɛn min tɛna se ka tɛmɛ ten sabu an tɔ ye kalo damadama de nin ye maliden jamakulu ta bɛɛ kɔni hakilinata wala bɛɛ fɛla kan ka ɲini nin ko la hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ an ka jamana marabaw olu tun ye layidu ta k'a fɔ ko u tɛna tɛmɛ san 1 ni kalo 6 in kan nka min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a kɛra i n'a fɔ ale ye yɔrɔjan ye kɛ sabu a y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka furubasigi n'a bɛ fɔ o ma ko assise nationale n'o de ye jamanadenw ka jɛ ka sigi bɛɛ ka i fɛ la fɔ faso yɛrɛ a kan ka labɛn cogo kura minnu na u yɛrɛw b'a fɔ fɛn min ma ko refondation a kɛra i n'a fɔ ni i ka so b'i bolo so in jɔcogo man ɲɛ a pɛrɛnnen don maa yɛrɛ bɛ se ka fɔ so in ni binni man jan i k'a fɔ k'i bɛ bon kura jɔ o tɛ taa dinga sen kɔ dinga ma se tuma dɔ la u ka sen fo ka taa sigi fara kan a sigilen fara kan a kɛra nɛgɛ tulomanw ye sawo a kana kɛ jiri tulomanw ye sawo a mana kɛ cogo o cogo i bɛ tuloman kuraw de sigi n'i ye tuloman kuraw sigi i bɛ sɔrɔ ka kɛra karata ye o a mana kɛ bɔgɔ ye o a mana kɛ siman ye o tuloman ninnu a mana kɛ nɛgɛ ye o olu laban de bɛ sigi fɔlɔ a bɛ f'o ma ko fondation ko Mali bɛ joli kura a dakun kan ko tuma ko o bon kura in ni Mali kɛra bon ye ko a jɔcogo bɛna kɛ cogo di yala a bɛna kɛ waati jumɛn kɔnɔ a bɛna wolo mun de la ni y'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga a jigi bɛ dɛmɛw de kan bɛn kɛra kan k'a fɔ min ye ɲɔrɔn shirifukɛ ye ale tun ye dantigɛli kɛ waati jan tɛmɛnen ninnu na ale ka ye cogo n'a ka fɔ cogo tuma dɔ la tun ye k'a fɔ waati min labilalen don Mali kura dilali la wala Mali dilali kura la ko furancɛ ka sugun ale bi sawo ale b'o o hakilina ninnu de kan aw yɛrɛ ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka kuma mɛn sisan ɲɔrɔn shirifukɛ
aku chierela femi jamana infanga dafre kabli yerma horonya tarafu kasini watima abela jilembe labin chugu de la jamana into sirayromi akisira haklima ya ko masa mali de umanga girin kafiri fangasigika yelema do be o yelema nunu fulu kake ka wati di franche fanga latme bo ma ukasika dabalini feresro wati kala ferewye mi colonel Asimu Goita na nofemgo ye ukasika malire ajujon tuko kurala tukuni kusabu jamana mangena bananindo ajuginindo hakilina ni wati nunu kanga ke nyoron sherfu ke dandigeli minke o dandigeli kanunu do kuntemene ado fleni bismillah dambele nyoron sherfu ke minfo jumatemene angasika do soro ala chugomi bismillah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته ألا تنمون كثانك صلاتك النبي ميكا صلى الله عليه وسلم ناسود يوما الله ونذكره على مولانا الإسلام أما لا تنوك بركة حيل ما نعلم من دم عن إسلام يعني ما من دم عن بركة أولى أما لا تنوك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم كمن دون وبالا تنوك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم بونسوي فكر السمعون أما لا تنوك بركة على من ينكر صلى الله عليه وسلم كطريقة موضوع طريقة من الحموية تجاني المحمد أياني على في على من قصبة يقور تلندو أياني ينقى شيخون ونو فاون أمو وكسو كترى أمو كرا صلى الله عليه وسلم كرا يرقصو على كني أيانا مني نمو مني على قوة بتاني نودي لمن ياي عن إسلام ياي نو بدم بيا كرا صلى الله عليه وسلم يتوقع من على قوة سبتي أبي دغكون دوبو دما دوبو أبي كما أم اليوم كلا حاليوها عليه فسودين دوري مالي فسودين دوري أي نو شغلا يفهمون في مالي كونكوي ويا لي كونكوي فربايلا أبي هكلاو يمين يولا أبو فو أبا هكلاو فولا أم اليوم أبي سانتا شامان دوبو ambe ka ina ambe ka sigin ka takofe ambe jiye kono man toro be ka fambe lajene am fambe lajene lamini ina fu korle mbanguna ani chianu ani manchani nin dum borawo ye ka banga fangan de law ulu de nana no o chianu no toro no ya umma ne tan tuye jamana mi yantun ka antun ka ko tun kafsa ko so an sigin yo ni yo ce an kite kiliya shilawo an ga lafiya da tun ka can an sabatilan dan dalen ban yarula an tun ta kofe jamana nga kabini fangaunu no be ka fale jamana kunat mami akira jamana kira be je kuno kata isango yere واتم يرو كو فمي الديمقراطيه ويرنا لينكو نيكو ديمقراطيه كو مين انا مالكنا ضيعت الشعب وي جمانا دون فسدون تورو ايو تورو كل مولف كيفتني هدوغيا فاسهم أرواح قدم فسدون كرا يا يقول وفقا وكابونيا تلالولا وكا لحالة فنو فنتوني يما يبيت لا تلالولا فنو فني حرم الدنيا كوي يبا يبلا جلنت لا تلا فسدونا جمانا دونا مين فنوني فنو فننا أنا فنو كنا يبا يودبير نيما كان نفلو تشامون شيء أي ربي فكمو نجى فنعون وبودك إيه جنباي جماعة دون دوب فعيان في دوب سايان في دوب فعيان في كسر فنعون تودا دولا وتكما ولاير كلمة تعني وما هو بفهم منا مرات كلمة تعني كما بفهم من بيكون كان نيو فوكا شايا وتفنشيا وتجمعين كمنا يندبندان سيكي nganga president folotu yemurbu kitari zaim siyasa watila kuni politique la che jolentindo umur watani akako ye faso dengoyi faso dengodo
مامي أيام يعني روتات مامي مالي فسودون كوني يا كانوا كرافة نافو شامن بكرافة نجا سام فلا سبعين غندا كوني كوننا كوننا يلما سبب يلا أي حكيلا دوريتا أو في ما كورا وين فو إندبندنس لا فوتوغير لا جمنا كورا لدو أمو بك كاس جمنا يقولوا لا كوراي استعجالنا على الأمور له نعدلهم وقت واحد نان كورتورا كو ما كافو كامنا وبيلا جلين جواتي كلين غنانا وتنتين ماي akoni tu folla ka ko mun ta teliya la te atumbe fe ka kudu de ke jamana yi nga ka fukibe jamana jo ayo oni tili se joli te kelenya koy e kada ga jamana joli e fen gelman bay fo ma de ki munu ka sabali ni bi suka ajo وهم اعلنوا الفكره اللي عدل وقت واحد atumbe modu ma ka fuko hakilaw mun ba la ko kabu bele jelenge wati kelena min labana هذا ضرر على ona na ke man tore malimma وباء وخساره akera chianwe fuko la kera balawi malimma اموال كرامات قيم jamana na flot la lula u ka karamat la lula ka manifiya ere chamat la lula اجبار على القضايا اللي صح kada ka ut be ka jamana don de karba ku ja ku ya ku don ko dola sem tuye ku minna وتكلمت ذاك الموضوع ale da dola ka koro دهور مالي حاجه mali ko ni na ta ko fe ko se يا غالبا ngakoni عند الرئيس انا watula انه متبارك معاه عدل مالي تعداد الى يزدهر به في الاخير wati la president imbolo ka fa bena malin de dlan ina fa kamalin jo ka dlan faka yirwa talin yefe هذا المسير اللي كان ساير به nga atumbe ka tabulu minta العاده اللي قايل حق hal na yasro لا يدرك ذاك التجارب قليل hal na yasro abeka min fo hal ni chinyere do ma un beno famu ubena ke do ma donu obena ke mami nyena ubena ke ma min yana bisoro ma dama e ba soro ma dama no do do e ba soro to nun bela jelen sara ko to اللي عليه الجوع ni ma ko ni kuore bula ضغط كل شيء ani ku de mu ani fente bolola no yo maula o ya o bachari o boli o dun dallaga ke malilaw o de la kudi tankera Musa Traore naga jama'a de kudi tange حكم الصادق na ke surasi fangai o ye wati jango ni ke o be surasu ni be fangana o ye wati samu gango ni do daru kan ka surasu ni be fangana هذا اللي قال الحكومات عاد ضد ذاك الحكم kera mawulum be fangawla ina fomunum ba fukuba demokrasi ko ni fona o kera be fangai controla ko sabe يا غالبا ngakoni خير بالشعب min o fanga min tumbina o tun dakadi jam faso don makateme fanga min nana o tun kausa fanga min binna abiko musa tayin fanga kausa modu ta ya fo musa tayin kafsa modu ba ka fanga nye mai faso don ma jamana kono don ma o fanga يوت منعما folo tayin san shiri ni onareke اثنين san do flado be ثلاث fo ka tasi sabama لا لا باس o koni ko tun kafsa بقيه الاخرى nga san tonu ya jamana chiana lata tara kofe jamana kono don chiana tara kofe koju الثاني fanga laban بعد وفرت بعد laban tayin ulu la fe ko ni sor la kada ka basigi jamana don hakli sigira katma mi tun chari nen do kelen wo kelen tum bollembe kata yoro dola u sigira kana افكار سياسه لا تمويها دولها nga ko ni politicien ga mirina tawnu ka jatemna ko ko femminini ko dinini ذاك الحكم ne asro عون من الشعب ne asro o fanga tu de men soro ka bu faso dem be la jelena atumbe jiru wa ko sobe معلوم kada ka atigla maw وطنيين ودافع عن الوطن ومقومين ngani yaw kay ngosobe قوم تراب الشعب faso dem do faso de nyimondo ما عنده o hakli tumbe faso la tumbe faso in la kana nu ka fembe la jelenya حكم الانقلاب ko de tan fanana na ke o fangaina الرؤساء الاثنين الاولين president flam folla مدبه وموسى no murbu ali musa شخصيتهم هم وطني umuru ku maumunu ye ina ko faso denyi mawndo faso denya bula o be faso kan اللي قلطوا فيه ولا لا خسر عليهم لا هي نيتهم انها تدمار o mana filimina o ye fili de noto kuni ngani yate ka hukuka malichia o tu ngani yae والله ما
ما هم مهتمين بما هو ذاك وكافو فنكو كار ما صدق والله ما كافوكو همين يعني يبالغون بهذه القضيه كافوكو همين انتني مالكو نفون ايوتي نفون فنغرا يباسرو في لدي في لدي بوكي يعني نيورينا كامني مربما نتني موسى بونفو موسى يفسو دني ما يردي سينا موسى ما حكيلا جوون نتاني تشاني جو حكيلا نو اما اولوتا منو نانا وكفي لو كان تدور يفهم او من بك فندو ني نيو يريدرو مي مربوي كيس كان يطرح للرئيس كيسو من تم سيجي بريزاين فم بكالا كنا لتو هكدو عليتو جاتي دوينا فمين ببلاك بريزاين عليتو اكثر منه اللي ندار في الكيس الموسى موسى تاينغوني تشايرا كاتمي مربو تاينغا موسى مننا انا مربو موسى تاينغوني تي مليون كما غولون فراني غنري ودي تمبدام ودي تمبدا اكاكيشولا مربو تاينغو كادون كاتمو كا تا حكيرا كوني دونغا كادون كاتمي موسى تاينغوني كا من بريزداون دول ندار في الكيس 10 ملايين ولو رفمي فلاكا كيكيس وكاكيشولا بي مليار تاين غنري الساعه المالي زمان موسى مليون موسى تليلا هلا ان عنده الدوله نيكو مليون كم مليون كم دورو تيجي انا مليون كم ولو فلا تيجي كوني هاي جماعه من التجار هذا 700 مليون ما يسمع اهل واتو لو نيكو مليون كم دورو تيجي ولا مليون كم ولو فلا تيجي ولو بجاتير كلنغلو تو مانچاو مليار تيجو كوني عليكم انت كلمه كافكو تمبجاتي مالين واتي انت جاتي مليار تيجو انت جاتي جمانين او بريزيدنت تو ندو كواتي فلو ير مين كيرا كيسو بريزيدنت فلو نو فلو ay 10 milliards de ay koko 10 milliards tan wona de kera ku ke fora o dongo era fora ko ye ma do jate لا ويدوتا تقوم أكو كرساكوني مليار بيولو فلا بوبولو ويدوري تكو بيدرو بوبولو ويدوري فكو بينا مليار بينا نيجي عنا بوبولو ولا دعماي يركو مليار كونون تيجي ودي ولا دعماي يركو أو يركو تابين قولين بوري يربي مالين نكوي وكان يوري من بلا جلهم فماكلين يربولو أو يركو تامريكا فكون بيجي جمانا يربولو نيجون ده بكاكي نيكو بتا فمي ما نيجون تلاقينا سيسا نوري سراسو فلك أن كل تامين كي واتي من بكا دوما ولسك أدلاني كي ولا كوي أو من يفسدون أني فسدون محتاجين على استقرار جمانا كون الدون ما قبادة بشيلا جماناي أني لكنا أرواح تنزع قليل النهار ومالت تصادر كل شيء عنه ما هو من بكا فقط شوفه وبكا فقط لفه وكان فلو بكا بوشو لو نتسكا فند لاو أنا عليه من فلاني شرحمه الله عليه شرحمه الله ديني نو السبب ياي عليه فاكا كلاندون وبين مالي فهم بلا جنناو مالي فهم بلا فاكا كلاندون بين والله دقوكم ما دليكتن والله دقوكم يرمى دليكك ني تشود منا ماودو بنا كبيرو دولو بافو كد واودو كوي كوتشاني دبك فعلوا بك كوفه وكان نفلو بك تشان شهرين الى ثلاثه بسكا جاتكلو فلس فسباني غنانا سان يعني ما قبل اسبوع ما جاي دقوكم تتم نيتشيدو منا الفن كون ننا كاكوا كد واو كوي ما منو وبكا فقط سوفه وبكا فقط لفه وما فين صرفين من بو ولكنا ولو سيج من بو يكافكو بنا فوتوكي نينو بولين بلد لمبكا بوني فانغاو نمان فلا دلو ودلا دول السابع شامل يتكلم كل يوم جماعه عليه جماعه دو كنت ملونا جماعه ابيكما من فو سالم مشيها ابيكما كما يشيدي تشيمين دا بكو تشيكا تابلما مالي فاسو دوم بما abin fa balma fasadun na yofo koro amma fento fembe bola amma shiya bo shiya la kudu mali fasadun bela jene amma fo ba kamin fo wal mawbidino minna wal mawfari kolo ba choka minna ayi aku fasadun yano aka kuma cin gambeni fasadun bela jene mali fasadun aya yinu befe
an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka sɔrɔsiw ninnu lafasa an k'u makɔnɔ an ka filɛli kɛ an k'u lajɛ an k'u dɛmɛ wasa u ka se k'an dɛmɛ ni lakana ye ani basigi ye ani jamana in bɛ se ka dilan cogoya min baara ɲuman n'u bɛ se k'an dɛmɛ ni o ye olu nana kɛlɛw minnu sɔrɔ u ɲɔgɔn olu de nana kɛlɛ in bɔ ɲɔgɔn na u ma tiɲɛni kɛ o n'o tɛ tiɲɛni tun ka ca koyi olu de nana kɛlɛ in cari ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni an y'a ye fana an y'a ye sɔrɔsi fɔlɔ minnu ye coup d'État kɛ Modibo Keyita la olu fana nana u ye fanga in labɛn ka sɔrɔ u ma tiɲɛni kɛ o u b'a fɔ ko fasodenw ye coup d'État minnu kɛ walima olu ye coup d'État sugu min kɛ tiɲɛni caman kɛra o la maaw caman fagara o la nafolo yɛrɛ caman cɛra o la o niw bɔra o la o nafa kɔrɔbɔli min yɛrɛ o la o ni kow nana tiɲɛ ka se yɔrɔ dɔw la olu bɛna u bɛ dɔn u bɛ kow cari ka maaw ninnu lafara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ a ka kan an k'u kɔlɔsi an k'u filɛ nin ye ci dɔ de ye nin y'a ka ci ye Mali ka bɔ yan ka taa Mali kɔrɔn fɛ o ka taa bila a tilebin fɛ o ka taa bila a bayanfan fɛ o ka taa bila kaɲafan fɛ o a ka ci bɛ nin bɛɛ la Mali kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma nin n'u ye politiciens u bɛ min ɲini u yɛrɛ ka ko de ɲini u bɛ k'u mago de ɲini maaw minnu bɛ miliyari ba yirikaw cɛ u bɛ miliyari 100 yirikaw ta o u bɛ miliyari 10 yirikaw ta o f'u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ u yɛrɛ de nɔfɛ u dama de nɔfɛ ninnu kɔni tɛna fɛn wɛrɛ kɛ u bɛ se ka fɛn sɔrɔ ni fɛn min ye u bɛ n'o dɔrɔn de laɲini o an minnu ye fasodenw ye u bɛ nafolo minnu cɛcɛ anw sen t'o la koyi anw sen t'o la wa u tɛna nafolo in kɛ k'anw lakana u tɛna kɛ u ye o an niyɔrɔ t'a la nin de ye ci a bɛ ka nin lase a b'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ma min ye CEDEAO ye jamanaw minnu b'a fɔ u ma jɛni nin ye walima nin olu tɛ sɔn nin ma nin u tɛ sɔn nin ma o anw ka se tɛ olu kan o nka kɔni yala tiɲɛni min bɛ Mali la o mun n'aw tɛ kɛlɛkɛcɛw fara ɲɔgɔn kan tɔɔrɔ min bɛ Mali la u kana u se k'u lawuli ka bɔ Mali ma n ko u bɛ k'an faga su fɛ an bɛ ka faga su fɛ an bɛ faga tile fɛ u bɛ k'an ka nafolow cɛ su fɛ ka cɛ tile fɛ an ma mɔgɔ sɔrɔ min b'an lakana o n'anw dɛsɛra ka u lasegin ka bɔ anw na aw minnu ye kɛrɛfɛ jamanaw ye mun n'aw tɛna u lasegin ka bɔ anw na Mali fo sisan yɛrɛ dugukolo yɔrɔ caman yɛrɛ tɛ Mali bolo a yɔrɔ caman a t'a jate kɔni hakɛ kɔni dɔn nka dugukolo yɔrɔ caman bɛ a tɛ Mali yɛrɛ bolo maaw minnu bɛna kalafiliw kɛ ka sɔrɔ hali u ka dugukolo yɛrɛ t'u bolo yɔrɔ fasodenw yɛrɛ dɔw bɛ yen u t'a dɔn a bɛ fan jumɛn u carilen de don u bolilen don u bɛ k'u bali u tɛ se ka se maa yɛrɛ tɛ se ka s'u ma ka sɔrɔ u bɛ Mali yɔrɔ dɔw la aw dun kɛrɛfɛ jamana aw dun ma fɛn kan ye koyi minnu u bɛ ka minnu lamini k'u bila yɔrɔ dɔw la maa tɛ se ka s'u ma aw yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka taa maa si fɛ aw dun ma se ka na u b'an kun na anw y'a mɛn k'a fɔ ko kunun CEDEAO ko kun ye kuma kura kɛ kunun anw tun kɔni hakili jigiya tun b'a kan k'a fɔ k'u bɛna ni ka kow fɔni k'u bɛna ni o ye ale y'a mɛn k'a fɔ k'u ko tun bɛ ka ko don min u bɛ ka i n'a fɔ kalafili tun kan ka kɛ waati min a bɛ kɛ o waati dɔrɔn de la ko n'a ma kɛ o waati la k'u bɛna i n'a fɔ embargo de sigi anw kan n'i ko ko embargo o kɔrɔ k'u bɛ fɛ k'an bila kungo de la k'an bila minɔgɔ la k'an bila fɛɛrɛbɔntanya na n ko embargo kɔrɔ ye nin de ye o u bɛna an bali an ka nafolow la nafolow yɛrɛ n'a sɔrɔ a bɛ yen an bɛ ka minnu bila i n'a fɔ bangiw la u bɛna an bali nin kɔni tɛ maaninfin ka ɲuman ye koyi nin tɛ ɲumanya ye maaninfin ma olu dun ko k'u b'a fɔ cogoya min na ko droit de l'homme wa droit de l'homme n'a ye maa bila fɛn dɔ la a tɛ se ka fɛn min kɛ ko ni dun m'o kɛ ne b'i diyagoya k'i karaba fo k'i faga kungo ni minɔgɔ ni fɛnw na nin kɔni tɛ ɲumanya ye maaninfin ma koyi
wallahi ma'mun ngoni be songa ninge o kana fuka fukulu be droit de l'homme yere kuma foyere mun na tawati do damma كان واسع أنغا سكا بشيكي سرو كاللكنا سرو كبشيكي سرو نعم بسكا فندو كيو لا يرى والمام سكا يرى بان يرى كلمة يرى أن يرى سرو يرى وبفكا أم بتورو منا وبفكا كان كورتو كان لتليا قبل تورو يرى لمين غجون يوم أم يفاسو دون فنغا كنت تنبلو وفنغا تام أون فنغا من بانا ويا أن كوني ألبوني بسكا مينفو كالبوني أنا أقدم بيا أنا ما من باغا كمامي أو عبدالله جلم بفرانيون كفسرسو لفسا لا يقدرون يعدلوا وتسكا مينجي وكان سو ما كافو كو وحنا معاه أون بانجو أونوفي لو جوعنا دور نتحمل نو يكون ده بلانا أمبا أميو أمبا نكون نو من نغو بلانا أمبا أميو نو يفرو بنتانيا ده بلانا أمبا أميو فو على كا هيراونا تاون بويرو فعلا كبويرو داون ما نو تاون تشجين عليه يعني فنو فنيا أتريا فنو فنيا هكلا كلين لا تصلوا بدعم للجماعة وفلك عم بغاني كمامية أيوة كنا عم بلا دور لا فو أنغان تشري كان جيجا أنغا سرسون من دم كسوة الموت نيكو كساياو يا أطوال عمرنا ده الموت أن شيمانا جنا شقو إبه سارون ولاد مولاتنا إمانا نيما شقو إبه سا نيد دمنا إبه سا سايا كوني ناتوري رفوي شوبالي ما حد ما الحق بيك الدرجات تعرف من ما حد وقتها ما الحق رأي المولات ميسا تما كوني ما سيما شيت سكا إنيم بويلا كسرو على بك واتي من لاتي نو ما سيو عند كميو أنك جوجو نانك دامبني مونا أي وتان نيم وانا كوي وتان مونا أنك ميو أود كرامني ناني بويرو سرين أفريقيا جمانا يبويرو سرو كلا بشيكي سرو احنا مالي ما يبقون أمبا فوتو غير لانيف كده في جمانا نتام فكون تأمل يوم في وبتورو درند كناية وبفي أنك دغيري أنك دغير ما هو كدو يوم أي أنتو كناية ركوي أي وأنا رتسو ماو أنت أنك نسو ما يرو دو تنبه مغو كماندا تيفلاي ويا كسباي جمان دكيراي أو يربك الديمقراطية كم فون تو دويوا وكا جمانا دو توفو كريتان مكينوا عليكم تودو نيغا دالم بالا وبنا موفو تناسومو ما هو ما يرني هورو يوبكي بلا فمنا تناسومو يا أما فوق فنغا بامبلو نغاكوني ماني فينيا كوني بامبلو من عند بكانغا نسرا سون من دمه ولا فسا أنغا نجو أنو في كود دمه شعابهم يلاقوهم عام لا إلهي بشجاعة وقوة يطيم الثبات ناسو نفسو دون جورو نو في نوبة فنغا دوما بشيكيني فنغا دوما أمبيلا جلم بانجو أنو نوبة فانيا دوما أمبيلا جلم بانجو أنو في ني أنغا سرا سون من دسرانا نسرا أيوة فنغا ورا كنت أمبو أنغو نبو نو في فنغا فنبنو سرو أبي أن سرو أنو في أمبو نو في أنغا دوالبان الحمد لله رب العالمين ka fɔ ko diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew olu ka ko ɲɛnabɔ kulu min sigilen don duniya lakana sabatili la n'a bi fɔ a ma ko Conseil de sécurité des Nations Unies kabili ntɛnɛn tɛmɛnen olu y'a latigɛ ka bɛn a kan ka fɔ u tun ye ɲangi dɔw ta ka Mali ɲɛmɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ u ye kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛɛ jamana kɔrɔn fɛ tuma dɔ la n'a tun y'a sɔrɔ ka fɔ Mali ani o kulu ninnu o kɛlɛkɛbolo ninnu tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ani kanbɛn o bɛn ka wale sɛbɛn na mɔgɔ tɔmɔni ninnu ka f'u ka ɲangi ninnu de ye mɔgɔ minnu ni u jalagilen don a bɛɛ san 5 bɔ bi kabili 2000 ani san 17 bɛn kɛra kan ka fɔ ninnu kɛn bɛ ka banamini dɔw kɛ wala ka sira da cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra la o waleyali k'u kɛn bɛ ka bɛnbɛnbɛn dɔw kɛ wala u kɛn bɛ k'u banamini o ni o cɛfɔ n'o kanbɛn o lawaleyali kow ma
ni ɲangini nunu ko bɛ tali kɛ nunu ye mɔgɔ minnu ni a y'a sɔrɔ wari maralen do fɛ jamana kɔ kan a mana kɛ fɛn o fɛn ye nafolomafɛn o fɛn ye hali nunu yɛrɛw balilen do u tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ k'a fɔ bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a jirala k'a fɔ o ɲangini bɛ to senna fo san wɛrɛ ni waati kelen diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen u ye kulu dɔw sigi n'o de ye ɲɛdɔnna maa minnu n'olu bɛ kanako kalama kosɛbɛ u ye olu sugandi k'a fɔ olu ka to Mali senkɔrɔ ka Mali dɛmɛ fo ka se septembre kalo tile 30 san wɛrɛ ninnu y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ a kɔrɔsigi kulu min sigilen do furancɛ fanga in a sɛnsɛnni na n'u k'a ma ko conseil national de transition o jamakulu dɔw ko ten ko nin kɔni ye ka malidenw de hakili sunya diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen u y'a jira k'a fɔ u kɛn bɛ ka ɲangi minnu ta o ɲangi ninnu sen bɛ ɲɛsin bɛ maa minnu n'olu tɔmɔna nin kulu in fɛ ko ninnu caman bɛ wala ninnu kelen-kelenna bɛ k'u bɛ ka labɛn kɛ wala u bɛ kɛ sabu ye ka nafolo bɔ wala ka dansago walew ta ka Mali sɛgɛrɛ wale minnu n'o bɛ hadamadenya yɛrɛ hakɛw u kankɔrɔ sɔsɔ hadamadenya magwɛn ani hadamadenya hakɛw a bɛ kɛ bingani walew ye o bingani wale ninnu diɲɛ yɛrɛ magwɛn cakɛbondasu minnu ni olu bɛ Mali dugukolo kan k'u bɛ kɛlɛ ta k'olu sɛgɛrɛ a jirala fana k'a fɔ mɔgɔ minnu n'olu ye kodɔnnaw ye gɛlɛya minnu bɛ Mali da la kodɔnna dɔw tɔmɔna diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen u ka jɛrɛtɔnba fɛ o maa minnu bɛ yan n'u cilen do nin kulu in fɛ k'a fɔ kana Mali magwɛn ko ninnu ka to Mali dugukolo kan wa u k'u gɛlɛya ka jaabi di jaabi min n'o jaabi kan ka sɔrɔ février kalo san wɛrɛ wa u y'a jira fana min ye sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn fana ye o fana jaabiw ka se ka bɔ san wɛrɛ yanni utu kalo tile 15 k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka nin dabali minnu tigɛ ko a bɛ se ka kɛ sabu ye wa magwɛn ani mu dɛmɛni ani mu magwɛni o wale minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ ko k'a fɔ ko nin bɛna dankari o la wa olu yɛrɛ kɔni fɛ nin ɲangini wale a ka kɔlɔlɔ foyi tɛna se o mɔɔw ma u ko u b'a ɲini Mali marabaw fɛ a ɲini kɛlɛbolotigila mɔɔw fɛ hali bi u k'u cɛsiri min b'a to u ka haminako fɔlɔ o ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛn a bɛ se ka lawaleya cogo min wa u yɛrɛ ko ten ko bɛɛ lajɛlen k'i seko ni damajara kɛ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kow bi kɛ musow kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye cɛfɔ ni kanbɛn o waleyaw sabatili la u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen olu ka kulu min sigilen do kanako sabatili la diɲɛ dugukolo kan k'u ye sɛgɛsɛgɛli laban minnu kɛ jaabi minnu sɔrɔl'o la n'o bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 o sɛbɛn y'a jira k'a fɔ dɔ de farala hadamadenya yɛrɛ hakɛ o matarafali baliya ko dɔ farala o cɛya de kan wa ko nin kɛbaw ni kɛlɛbolow ye fo ka se Mali soldasiw ma k'olu bɛɛ ye dansago walew kɛ a dɔ la u ka baara senfɛ k'u ye tuɲɔni walew kɛ ka ɲɛsin hadamadenya yɛrɛ o hakɛw olu matarafa baliya walew kɛ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw u ye nin kuma min fɔ Mali yɛrɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw n'olu ye sɔrɔlasiw ani furancɛ fanga magwɛn ani u sɛnsɛnni kulu ye n'u k'a ma ko conseil national de transition olu y'a jira k'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ye nin sɛgɛsɛgɛli wale minnu kɛ ko nin tɛ olu fɛla ko ye fiyewu wa olu yɛrɛ kɔni fɛ a ma kɛ tiɲɛ kan ko nin dabɔkun ye ka malidenw hakili don fili de la wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka ɲangi ta olu yɛrɛ kɔni limaniyɛnen do k'a fɔ maa o maa bɛ ni a kɔni nana ye k'a fɔ e kɛn bɛ ka fɛn dɔ kɛ min b'a bali cɛfɔ ni kanbɛn ni bolonɔbila kɛr'o la n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix et la réconciliation ne kɔni mana kɛ maa ye bɛɛ n'i ka kɛta n'i ka fɔta o bɛ kɛ sabu ye min b'a to nin cɛfɔ ni kanbɛn a tɛ se ka waleya wala e bɛ banamini kɛ a ni waleya cɛ u bɛ ɲangi ta k'i sɛgɛrɛ nin ye kibaruya minnu n'olu bɔra labɛnni n'o ye kunnafoni labɛnni cakɛbondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani an balimaw nin bɛna dansigi kɛ aw ka bi ntɛnɛndonya dɔn kibaru la kibaruya ninnu minnu bɛ n'olu y'an baaraɲɔgɔn ye Kayi mara la ka bɔ Kayi ka se fo Yɛlɛmani an baaraɲɔgɔn minnu bɛ duguba ka dɔgɔn ka fɔ ko radio
n'o ye kɛnyɛrɛ ye rajo ye ko bɛ o yɔrɔ la k'olu tɛ kibaruya ninnu lase dabali ni fɛɛrɛ bɛna tigɛ an fɛ yan'a ka bɔ anw da an baara ɲɔgɔn minnu bɛ yen u yɛrɛw ka weleli kɛ k'a fɔ olu bɛ laseli olu b'a lase u fɛ yen u ka hakilinata ye fɛn min ye laseli nin kɛcogo la baara minnu bɛ kɛ ni fiɲɛ b'a la o fiɲɛ ninnu bɛ se ka ladila cogo min ka f'u ye k'a fɔ anw tɛ fɛn wɛrɛw ye an y'u ka baarakɛlaw de ye fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka fara laseli in kan an b'a ɲini u fɛ u ko kibaruya ninnu lase an ma u bɛ Kayi cogo min u bɛ Kulukoro mara la ten Kulukoro mara fo ka se Banamba ni dugu 7 fo ka se Bɛlɛdugu fo ka se Segu mara la Kala kɔnɔna ani Segu dugubaw fo ka taa fo Ɲɔnɔ n'an kɛra tafɛn ye Sikaso mara anw yɛrɛw bɛ ka yɔrɔ dɔw fara Sikaso kan bi olu tɛ Sikaso dɔ ye tuguni o dɔ ye Kucala ye o dɔ ye San ye nin bɛɛ kɛra a dama sigi mara dugu ye laseliw bɛ ka lase nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko aw welelen don arajo bɛ yen n'o bɛ Mali kɔnɔ n'olu bɛ an ka jɛ ka baara in na jɛ ka laseli in kɛ ka jamanadenw bɔ kunpan na a ɲininen don aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka weleli kɛ an b'a ta dɔɔni dɔɔni ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka weleli kɛ u bɛ se ka weleli kɛ maa min ka nɛgɛjuru la o ye Rajali ye 78 69 13 16 78 69 13 16 n'i y'o lasɔrɔ waati o waati a ka ca Ala fɛ kan tali na kɛ wa e yɛrɛ ka laseli i yɛrɛ an bɛ baara ɲɔgɔnya min na i yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ n'i ma Rajali sɔrɔ i bɛ se ka Mohamed Jose Traoré 65 38 48 37 65 38 48 ani 37 an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw ni ce aw ka tulomajɔ la ni Ala sɔnna ma sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan fɛn b'an bolo sini k'o lase aw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛna aw hakili jigin koba damadamaw la o koba ninnu o nafaw ka bon kosɛbɛ o tuma Ala k'an sijɔ ka sini kɔnɔ insha Allah cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ni ce aw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu